Lɛkɛ ne a bɛ wele ko faligalaka Mali la ye sabara ye n'a dilannen don ni mana ye ne a ma ka di kosɛbɛ ka da a sɔngɔ diya ani a lafiyali kan farafinna tilebiyanfan fɛ jamanaw kan a ka manja sɔrɔla ka da a ka sɔngɔ diya la wa si bɛ a la fana a ma ka di sifinw cɛmanw a n'a musomanw bɛɛ lajɛlen ye a ka ca kosɛbɛ Abijan bɔlɔn kɔnɔna na Dressville sugu feerekɛlaw ye a manja sɛbɛntiya Kɔrɔwari jama bolo u ka dɔnko ani seko tamasiri fɛnba don. Depuis au temps de nos mamans jusqu'à présent. Kabini an baw tile la an b'a a feere wa tiɲɛ yɛrɛ la a sugu ka di kosɛbɛ n'anw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ na ka na a san an bolo yan nɔ. Même les gens qui viennent d'ailleurs ils viennent c'est pour le lait aussi. Denmisɛnnin sifin cɛmanw ni musomanw bɛɛ bɛ lɛkɛ don hali denɲɛni fitininw fana u bɛ taa balontan kɛ n'a ye wa école la taa fɛn ɲuman fɛnɛ don. Lɛkɛ c'est un truc que les jeunes. Lɛkɛ kɔni ye sifinw ka fɛn de u bɛ se ka don ka taga bɔlɔn kɔnɔna la ka taga ntolantan k'u ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ye u ka sigidaw la. Lɛkɛ kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ni a ye o de to a man ka di kosɛbɛ sifinw ye. C'est un truc que c'est bien. Zugulu dɔnkilidalaw ka bɔliko fɔlɔw jaw kan u yera ni lɛkɛ de ye u sen na wa Zugulu ye Côte d'Ivoire jamana dɔnko a n'a seko dɔnkili sen lakodɔnnenba ye duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi. J'ai opté pour cette paire de chaussures parce que dans lɛkɛ kɔni a bɛ don ka taa fan bɛɛ fɛ ne b'a don ka taa baarakɛyɔrɔ la wa funteni mana bɔ walima san mana na n lafiyalen don n bɛ n ka paix kɔnɔna la. Lɛkɛ kɔni filɛ nin ye samara ɲuman yɛrɛ de don ne b'a don k'a sɔrɔ sule filɛ nin n'i y'o don i tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'o nka lɛkɛ dun n'i y'o don i bɛ taa n'a ye fan bɛɛ fɛ fosi tɛ bɔ a la i lafiyalen yɛrɛ de don. Voilà, il n'y a pas de risque, oui, c'est très bon. Lɛkɛ in filɛ nin ye a modèle a n'a sugu ka ca kosɛbɛ Côte d'Ivoire bandiri couleur ɲɛgɛn bɛ dɔw kan wa fɛnɛ ntolantanaba tɔgɔ bɔlenw i n'a fɔ Basile Boli ani Messi olu fɛnɛ ɲɛgɛn bɛ dɔw kan a feere sɔngɔ bɛ 200 CFA ɲɔgɔnna la wa a ma ka di kosɛbɛ seba tɛ mɔgɔ minnu ye bolo. On adore lɛkɛ parce que lɛkɛ quand on dit Côte d'Ivoire c'est lɛkɛ. Lɛkɛ ye Côte d'Ivoire tamasere yɛrɛ de ye mɔgɔw b'a don ka taa école la baarakɛyɔrɔw la ala bɛ don ka taa forobabaarakɛyɔrɔw la ni jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ la maa bɛ se ka don ka taa yen awɔ wa minnu bɛ bɔ don o don ka t'u ta ɲini olu ka samara mandi yɛrɛ de ye lɛkɛ faligalaka ye. A modèle dɔw bɛ yen nɔ u kɛlen bɛ ka minnu dugumala sinsin kosɛbɛ olu bɛ feere fo CFA 400 ɲɔgɔnna la nanzaraw ka saramaya bulonba Gucci ani Prada ye lɛkɛ bila minɛn valeurs kɔnɔ ka ba don a la ka kɛ lɛkɛw ka manja seereya ye duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ.